والصلاة والسلام على عبد الله ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. اللهم يا معلم آدم وإبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أمي الله سبحانه وتعالى تنو كعلفو كبركدا كنيما نكشني نافع أكو جايا كراك صلى الله عليه وسلم. أنا كسودن كيو أنا جنيو نيمو أنا مغو تغروكو فوكتاسي القيامة جودما. أمي الله سبحانه وتعالى دلي أكام بلا جلين فرا وجمع كل سنوميكا دوني نفما ألاكو نغيا ننو بلا جلين دوني ممان نفا جيكونو عن اللاهرة. أمي على دلي ألاكام بصوابما ألاكام مكتو ألاكام جنوبو يافا ألاكام من نغا بارا كيلوني ألاكام من نكودومبالي وكا كودومبالي. وتمنى كوفي أن ينصر أن ولنا كنك نودي أصول الإيمان في ضوء الكتاب والسنة. لمن يجوسون أننا القرآن كنا تجمعنا أن كراك سنة صلى الله عليه وسلم. دو كنت مني أنا كما كمبولا كبرو نيانغتاك أني kaburu nyangata ani kaburu nema anga kuma kumbola waflaka. Wakadhalika nanye wati ke kaburu kono amina kunu o kunu ni mbeke chogomuna anga kuma kumbola odo fanaka. Lakin masala damado be amba fe kulu wala na temenei kibariya kan o kɔfɛ an bɛ don an ka walanda kura kɔnɔ. Masala fɔlɔfɔlɔ ye jumɛn ye? Kaburu nɛɛma a n'a ɲangata. O fila mun filɛ nin ye, a bɛ adamaden lasɔrɔ i farisogo la ani ni. Ɲangata in a bɛ da nin fila bɛɛ lajɛlen de kan, wa nɛɛma fana o bɛ da nin fila bɛɛ lajɛlen de kan. Ka sabu kɛ dɔnnibagaw rahimahumullah u ye nin masala in walawala kosɛbɛ. Kaburu kɔnɔ nɛɛma mun bɛ yen Ala ko sɛbɛnna o bɛɛ lajɛlen ye. O nɛɛma in a bɛ da farisogo kan ani ni. Ni ɲangata fana bɛ yen Ala k'an kisi a ma, o fana bɛ da farisogo kan ani adamaden ni. Kira sallallahu alaihi wasallam a y'a fɔ ɲɛna a ka hadisa sahalen kɔnɔ k'a fɔ ni adamaden su dɔnna ka ban ko
ko meleke fila bɛ na k'i lasigi k'i ɲininka i bɛ ɲininka fɛn minnu na o ye i ma ye ani i ka diina ani kira Muhammad sallallahu alaihi wasallam lakin ka koɲɛ kira sallallahu alaihi wasallam a ko mumini ɲuman silamɛ ɲuman n'a nin bɔra ka ban a nin bɔtɔla mɛlɛkɛw bɛ na malakul maut a n'a jɛɲɔgɔn n'u nana o b'u sigi a kɛrɛfɛ k'a la nisɔndiya k'a hakili sigi maadama i tun bɛ ɲuman de kan ɲuman de b'i ɲɛ alikiyama jɔ dɔn n'u y'a hakili sigi kɛra ko k'u b'a a nin minɛ k'a fɔsi dɔɔnin dɔɔnin fo k'a bɔ mɛ ni kafiri don o kuma t'a la u b'a tufa de ka bɔ Allah subhanahu wa ta'ala kuman'o kan a ko wannazi'ati gharqa ala ko ɲɛnkali mɛlɛkɛw la mɛlɛkɛ minnu bɛ kafiriw nin tufa ka b'u farisogo kɔnɔ mɛ silamɛ ɲuman ta o bɛ fɔsi ka bɔ dɔɔnin dɔɔnin wannashitati nashta a ko ni silamɛ ɲuman nin bɔra mɛlɛkɛw bɛ yɛlɛ n'a ye sanfɛ ka taa Allah subhanahu wa ta'ala fɛ i ka jɔ ɲuman an y'a nin bɔ a nin filɛ nin ye o ye tare tare dɛ mɛ ni kafiri don walima filanin ka fɔ o tigilamɔgɔ nin mana bɔ u bɛ sankolo datugu a ɲɛ o bɛ taa duguma de asfala safilin amma mumini ta o bɛ taa fi alliyin kira ko n'a taara o yɔrɔ in na a kan ka waati mun kɛ a b'o kɛ o kɔfɛ ala bɛ nin segi farisogo in ma n'a seginna a ma kumana mun na nɛɛma mun kan ka d'a kan ala b'o d'a kan wala nɛɛma in a bɛ farisogo kan a bɛ nin yɛrɛ fana kan kafiri fana b'o cogoya kelen na ɲangata min bɛ d'a kan a bɛ da farisogo ani nin bɛɛ lajɛlen bɛɛ kan dɔnniba ko kuma dɔ la fana i b'a sɔrɔ nɛɛma in nin dɔrɔn de b'a sɔrɔ ɲangata in nin dɔrɔn de b'a sɔrɔ k'a sɔrɔ farisogo ma fɛn sɔrɔ a kɔnɔ a fila bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ mɛ ni nin ye nɛɛma sɔrɔ ka ban alhamdulillah i ye hɛrɛ sɔrɔ n'a ma nɛɛma sɔrɔ o kɔrɔ ye ko nɛɛma t'i ye alikiyama jɔ dɔn nin kun ye masala dɔ ye an panna kunna walanda tɛmɛnen k'a sababu kɛ ɲininkali kɛra la darisu kɛlen kɔfɛ n k'a tigilamɔgɔ ma ɲinan de kɛra wa illa masala ye a sɛbɛnnen kun bɛ n bolo masala filanan an kun y'o fɔ ka kɔrɔ kumana mun na an kumana ala ka mɛlɛkɛw kan an ko ala ka danfɛnw don o danna ka bɔ nɔɔrɔ de kɔnɔ o tɛ ala sɔsɔ ala y'u yamariya fɛn min na o b'o de kɛ an t'u mankutu k'a fɔ cɛw don walima musow don u tɛ dumuni kɛ u tɛ ji min u tɛ furu kɛ o mɛlɛkɛ ninnu kumana mun na an y'u tɔgɔ fɔ mɛlɛkɛ fila mun bɛ na adamaden ma kaburu kɔnɔ an y'o fila tɔgɔ fɔ n'o de ye munkir ani nakir o fila in mankutu mun nan'u la a ka kan ka limaniya n'a ye kira ko o mɛlɛkɛ fila in k'u ka bon u ka jan wa u finnen fana don ko ni adamaden y'u ye dɔrɔn i bɛ siran o mɛlɛkɛ fila in an ka limaniya n'u ye wa an ka limaniya n'u ka baaraw ye ala ka mɛlɛkɛw ka ca o mɛlɛkɛ ninnu a bɛɛ n'a ka baara don ninnu ka baara ye de kana su ɲininka kaburu kɔnɔ u ka baara ye o dɔrɔn dɛ masala min b'o kɔfɛ o de ye kaburu ɲininkali min bɛ k'a kɔnɔ yala o ɲininkali in ye kira mantɔnw dɔrɔn de ye wa walima bɛɛ lajɛlen de don nin fana ye masala ye dɔnnibagaw kumana kan nin baabu in kɔnɔ dɔnnibaga dɔw y'a yira k'a fɔ nin ye kira mantɔn dɔrɔn de
kulu derne be ñininga wa kaburu kono lakin don baga fancama min al muhaqqiqin min ahli sunna uluko ay kaburu ñiningali abe bela jelen de kan manton bela jele am bela jele me ñininga kira manton me ñininga ala kira la nuha ka mogo be ñininga nuha la ibrahima ka mogo be ñininga ibrahim la o cogoya kelen na me am bela jelen kumbe ala kelen de ko idan madama ala ye kelen de o am bela jele me ñininga ala la me ame ñogom la yoro jume sharia ani cide sharia ani cide sharia mun dirama o islam ye idan nabillahi musa ka watila sharia mun kun dirama aka mogo be ñininga o la u be ñininga u ka cide fana la ima ye firawuna ala ka danga baka mana muna ayyadara ako bani israila kawma ana rabbukumul a'la ne de aw may ma mun sankoro talendo yadara de o ayo kuma info cogoya filala o ko kuma fila ni ɲɔgɔn cɛ ko sambina ni kumu ni ɲɔgɔn cɛ Allah subhanahu wa ta'ala ko fa akhadahu Allah nakala al-akhirati wal ula kuma folo ni kuma laban ala ya mine ne kuma fila bela jelenya kuma na muna desara Musa la anaka mogo ayu genga wodu kono o genga wodu kono ne kisa infle ibe wala la chama sura kono nabillahi Musa naka mogo bora uyu nyeshi dugu do de makumadiyan aya sɔrɔ Musa kun b'o dugu in sira dɔn a kun b'o sira dɔn mais ala y'a latigɛ u ka fili ka taa sira wɛrɛ ta o sira in de taara bɔ kɔgɔji kan u y'a dɔn k'a fɔ Madiyana sira tɛ u taara jɔ kɔgɔjida la mɔgɔ minnu tun bɛ Musa nɔfɛ n'u ka limaniya kun man bon kosɛbɛ u ko Musa ma hali ni kun y'an to dugu kɔnɔ Firawuna ka an faga yen walima an ka boli an k'an dogo mais sisan kɔni Firawuna n'a ka mɔgɔw filɛ kɔgɔji filɛ taa yɔrɔ tɛ na yɔrɔ tɛ an b'a kɛ cogo di Allah subhanahu wa ta'ala y'o lakalan ye minnu tun bɛ Musa nɔfɛ o ko cogo di inna la mudrakun Firawuna n'a ka mɔgɔw bɛ n'an sɔrɔ dɛ nabilahi Musa ye mun fɔ qala kalla inna ma'iya rabbi sayahdin a ko ayi nin kuma in bila ne tige ala a faralen bɛ kan wa a bɛ sira fana yira n na madama ala y'u yamariya u ka bɔ a ko ala t'u labila nabilahi Musa ala ye a yamariya a ka kɔgɔji bɔgɔ ni bere mun tun b'a bolo sira bɔra a n'a ka mɔgɔw dɔnna Firawuna n'a ka mɔgɔw fana dɔnna olu kɔfɛ Musa bɛ bɔ olu bɛ cɛmancɛ la ala y'u halaki u halakitɔla Firawuna y'a ye k'a fɔ sisan kɔni solution wɛrɛ t'a la a ko k'ale limaniyara ni ala ye bani israilakaw limaniyara ni ala mun ye ala ko Firawuna ma al-ana wa qad asayta qablu wa kunta min al-mufsidin sisan de bɛna limaniya sisan de bɛna silamɛya e kɛra mɔgɔ ye mɔgɔ min ye tiɲɛni kɛ dugukolo sanfɛ inna firawuna ala fil ard ala ko fal yawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya fɛn mun y'i ni ye n bɛ n'o ta ka bɔ i la k'o bila ɲangata kɔnɔ n mako bɛ nin yɔrɔ in de la nin nana n ka walanda in bɛ taa m'a dɔn fɔ a y'a faamuya ala k'a ma ko i ni in kɔni o bɛna taa ɲangata kɔnɔ mais i farisogo in n bɛ n'o labɔ mɔgɔw k'o ye u ka tagasi u ka waaju n'o ye idan Allah subhanahu wa ta'ala ko Firawuna ka mɔgɔw ma annaru yu'raduna 'alayha ghuduwan wa 'ashiyya wa yawma taqumu as-sa'atu adkhilu ala fir'auna ashadda al-'adhab ako Firawuna ka mɔgɔw munun sara kafiriya in ka ako tasuma u sigiyɔrɔ tasuma kɔnɔ o bɛ yiru la sɔgɔmada fɛ a bɛ yiru la wula fɛ wallahi hara dɔw bɛ taa don jahanaba tasuma kɔnɔ mun ka jugu idan Firawuna bɛ ala ka ɲagata kɔnɔ mais a fan jumɛn de b'a la a fan jumɛn de b'a la a nin de b'a la a farisogo bɛ min idan i danga yɛrɛ sa k'a fɔ ɲagata in kuma dɔ la a bɛ da nin dɔrɔn kan i n'a fɔ Firawuna bɛ cogo min na kuma dɔ la a bɛ da farisogo ni nin bɛɛ lajɛlen kan i n'a fɔ mɔgɔ mun donna kaburu kɔnɔ o cogo in na
fameli sorlala idan anna nini kisanye amma ko men yorende la parce que do be se ka fo darsu ko fe daluj membala ka fo nyangata walma kaburu nema abe dannin doronka firawna ka yoro ala ko firawna ma fal yawma nunajjika bi badanika bi meni kishi ni farsogo ye menni ko ne te kishi de ala ya nimne menni me rojme abe nyangata kono o ala ka ambe sawabama idan nin kunya masala sabanayo wala ñangatay wal makaburu ñiningali abe manton bela jelende ka mais an bela jele me ñogon soro ñiningali kelena o de ye an kume mamu batu nabillahi nuhu ka waati la u yamariyara ko ala de batu nabillahi musa ka waati cidenw bela jelen ka waati la a ñinnu fe ku ka ala kelenpe de batu mais fɛn mun ye sariyaw ye u tɛ kelen ye wa ciden minnu cira ma olu fana tɛ kelen ye idan an bɛɛ lajɛlen bɛ ɲininka ala kelen na mais bɛɛ lajɛlen bɛ ɲininka i ka ciden ani i ka sariya la anw bɛ ɲininka fɛn mun na o ye an tigi ala subhanahu wa ta'ala ani ala kira sallallahu alaihi wa sallam ani silamɛya diina masala min fana b'o kɔfɛ o de ye saya kɔfɛ an bɛna kunu o nan kununa ala kira sallallahu alaihi wa sallam a kumana kunu cogo in kan an bɛ kunu cogo di kira ko ka nɔgɔ ko ni ala y'a latigɛ waati min na ko danfɛnw ka kunu ala bɛ san dɔ yamariya o bɛ jigin ka dugukolo bɔgɔ k'a ɲigin k'a ci o kɔfɛ danfɛnw bɛ bɔ mɛ a nana hadisa dɔ kɔnɔ a ko ji mun bɛ jigin a b'aw hakɛ to ko ji in bɛ koyi cɛ lawaji ni cɛ ni muso ye kafoɲɔgɔnya kɛ lawaji mun bɛ bɔ ko ji in bɛ koyi o ɲɔgɔnna de ji in k'a jɛlen don lakin a jɛlen tɛ pas wa ji in fana a ka girin dɔɔni i n'a fɔ lawaji ɔ n'o ye dugukolo bugɔ waati mun na dugumakolo bɛ falen kura ye adamadenw bɛ bɔ o la o kɛra ko mɔgɔ fɔlɔ mun bɛ bɔ o ye ale sallallahu alaihi wa sallam o kɔfɛ an tɔw bɛɛ lajɛlen bɛ bɔ walima o ko bɛ k'an kɔnɔ dɛ ko ba de bɛ k'an kɔnɔ mais an b'a labɛn yɔrɔ jumɛn an b'a labɛn diɲɛ in de kɔnɔ an b'a labɛn nin diɲɛ in de kɔnɔ o la an bɛna an ka bi walanda daminɛ lakin yan'an ka don a kɔnɔ kumana mun na n'an kununa baara dɔw bɛ yen olu bɛ kɛ u dadalen no ɲɔgɔn kan an bɛ bɔ dɔ la an bɛ taa dɔ la an bɛ bɔ dɔ la an bɛ taa dɔ la a laban ye yɔrɔ jumɛn ye alijinɛ walima ala k'an kisi filanan in ma ni fɛn fila in dɔ la kelen dɔ lakin baara minnu bɛ kɛ kɛnɛ in kan ye jɔn de b'a dɔn ko minnu bɛ kɛ kɛnɛ in kan a bɛ daminɛ mun na n'a bɛ taa laban mun na an b'a fɛ k'o de dɔn sisan bi ta in an bɛɛ de b'a kɛ ɲɔgɔn fɛ ustaz n'an kununa ka bɔ kaburu kɔnɔ baara minnu bɛ kɛ baara 6 don i bɛ se k'u fɔ ɲɛna k'u dada ɲɔgɔn kan bi taritib taritibu to ye hali ni m'o tugu to ɲɔgɔn na mɛ i bɛ se ka u fɔ ɲɛna baara minnu bɛ kɛ bɛɛ lajɛlen kan ka nin dɔn dɛ bɛɛ lajɛlen kan ka nin dɔn kiyama jɔ kɛnɛ kan alhashru kɔfɛ peseli baara dɔ bɛ peseli ɲɛ dɛ ayi baara dɔ bɛ o fana ɲɛ peseli kitabu bɛ di peseli yɔrɔ de la o bɛɛ ye kelen de mɛ baara dɔ bɛ ka kɔɔ ɲɛ awɔ alikiyama jɔ kɛnɛ kan kɔnɔ fɛn dɔ bɛ ka kɔɔ ɲɛ ayi siratu ye fɛn laban de yan'an ka don alijinɛ kɔnɔ ala k'an kɛ alijinɛ kɔnɔ mɔgɔ ye siratu ye laban de n'an bɔra siratu la dɔrɔn ala ko fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir suruna dɔnni o bɛ kɔfɛ dɔɔnin o ma se fɔlɔ
aw ma se folo be kofe sona doni be kiritigelen kofe de ha e kuntiya ko te kulbal la gaide ha dugure awni kulbal la gaw man janyo na ko so angon la hara kene kan mana muna nan kununa yana nga do aljine kono ambe ala dilala kan do aljine kono bara worobe ulu kan ake ame bo dola ame ta dola ama fe ko fen woro inde do yana nga do walanda kono parce que amena adam ne folo labi afamera jabube jabute aha ay seli ke cogo o be ke ñiningal la baaraw yorod lawte o be na ka jume sege kiritigeli o be na mais ama seye folo ay kini mulo korota numa mulo teta ay kawsara be aljene de kono fewere be lahara kene ka o fana ye jido ye me o te kawsara ye o ye hashuru de tasuma de be an fara ɲɔgɔn o ye hashuru de a bɛ daminɛ o de la o kɔfɛ jumɛn bɛ yen an b'a fɛ bɛɛ de ka don ko in kɔnɔ an ka ɲɔgɔn dɛmɛ a la ayi o ye kiri tigɛyɔrɔ ye n'an bɔra kaburu kɔnɔ fɛn fɔlɔ min bɛ kɛ yan'an ka jɔ an bɛ baara dɔw kɛ o ɲininkali waati ma se fɔlɔ ayi aw ma dɛsɛ dɛ fɛn fɔlɔ min bɛ kɛ o ye hashuru ye k'an bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan yɔrɔ kelen alhashuru ala ko fa hasharnahum falam nughadir minhum ahada la k'a b'an bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan mɔgɔ kelen si tɛ to absana abi k'a fɔ ko karisa ma na wa o kuma t'a la an bɛɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan mais fara ɲɔgɔn kan in a bɛ kɛ siɲɛ fila mais an bɛna fɔlɔ de fɔ o de ye k'an bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan alikiyama kɛnɛ sanfɛ mais farangali dɔ bɛ yen nɔ o bɛ kɛ ka alijinɛ kɔnɔmɔgɔw fara ɲɔgɔn kan ka jahanaba kɔnɔmɔgɔw fara ɲɔgɔn kan mais o bɛ na kɔfɛ baara fɔlɔfɔlɔ k'an bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan kɛnɛ kelen sanfɛ ala ko mɔgɔ si tɛ to kɔfɛ o la o ye baara fɔlɔ ye baara filanan an delila k'a fɔ yan ko ni an kununa ka bɔ kaburu kɔnɔ bɛɛ lajɛlen ni fɛn dɔ bɛ kunu o ye mun ye ayi bɛɛ lajɛlen ni fɛn dɔ bɛ kunu ayi gafe t'e bolo gafe i bɛ taa sɔrɔ yen ayi kasange tɛ bɔ ayi o fana tɛ an delila k'a fɔ yan a bɛ siɲɛ caman bɔ an ko kira ko mɔgɔ o mɔgɔ bɛ fatu k'i ni minɔgɔ de bɛ fatu ni kunna i ni mun bɛ kunu minɔgɔ ni ni minɔgɔ kunna fɛn dɔ bɛ i b'i ɲɛsin o ma o ye jumɛn ye ji dɔ bɛ yen kawusara tɛ dɛ ala ye ji fila de di ala kira ma kelen bɛ alijinɛ kɔnɔ o ye kawusara ye mais dɔ bɛ yen nɔ o bɛ lahara kɛnɛ sanfɛ o ye alihawudu o tɛ kelen ye dɛ mais hawudu in a ji bɛ bɔ alijinɛ de kɔnɔ ka na an ka kuma bɛna bɔra a kan idan fɛn filanan ye jumɛn ye ala ye ji mun di ala kira ma n'o bɛ lahara kɛnɛ sanfɛ mais bɛɛ de b'a min wa mais bɛɛ b'i ɲɛsin yen ma mais mɔgɔ si t'a min fo n'a kɛra kiramantɔn mɔgɔ minnu tugura ala kira ko sallallahu alaihi wasallam o ye fɛn filanan ye a sabanan kira ko o yɔrɔ la ko mɔgɔ tɛ mɔgɔ dɔn dɛ an delila k'a fɔ yan ko yɔrɔ saba bɛ yen mɔgɔ tɛ mɔgɔ dɔn o yɔrɔ ninnu na jɔn hakili b'a la gafe di waati ani jumɛn ani salatu tigɛli ani jumɛn ani mizanu bɛ da waati min na kumana min na u bɛ balansi sigi k'u bɛna peseli kɛ
bela jele me yere mo te mo doy e ka barab na poaj menebo itodo e re poaj na ke jume itodo yo mo doy wa te mo doy ani kuma na mana ka gafe be dima o abena din kini mo wal ma be din mo la itodo ite mo doy hal ni fa jori ko reta do ani kuma na mana salatu be tige ubna ni jana bay ka jo kela ko karafe babilom la de ba da kono karafe kele o kele meleke babilom la de be ka tufa afana be ko tufa ko fa be salatu da sanfe o wa fo ko bela jele ngateme o teme wati na de mo te mo doy pontige wati mo te mo donde ni yoro sabay lakin bara sabana mbe o de mizanu ye ala be meleke o yamari o be balance sigi bara o bina peser o bara peser ngono fen chama mbo kono o bena senye fe inshallah abara nanna o de ash-shafa'a surna doni kumana muna bara o peser akaba o bela jele ni ka bara poadon e tayoro don o wati lale ala kira ka surna doni bina ke modo be akun sabatera ku beta tasuma kono me kira ka surna doni koson o beta aljina kono idan surna doni be ke wati me abeke bezeli kofe o surna doni fana kofe mun be as-sirat ne kira surna doni ke o ni munu nga surna doni minana ulu be fara aljina kono mawka munun tama mine o kore kulu beta tasuma kono o safo yiwerete siratu be nadda bela jele mette ma sanfe o bara laba o ye imangata do aljina kono ala kanena bela jele farauka wal matasma ala kan kishomo idan nimbara ne beke al qiyama jodo nin kele o kele be abe adama den kusigije wal made nimbe de be kan kono de walla lako wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah ay sira donye domo aw bela jele me senga ta'alama thumma tuwaffa kullu nafsin ma 'amilat wa hum la yuzlamun ibara mun gebe sara node ala te fembi ga nyumana ate fem fare ga jumanga idan ne fem woray amena kuma ka kelengele insha Allah ta'ala ya sanga sega fameli surala ala kambe sawabama ko babe kan kono me koy aglayro e jien konnay ayan jija jien kono ka bara nyumanke kala ke kelenye katugo kirako o de lasle no kera doron ni ala sonama ambela jelem ta nyo soral jina kono manam banoma o ni tari resoromna kadu ga fe sere yerede mawmunum bu banga tugala kirako jien kono ya nko ben nimisa kuma fo la harado me o te fenyade ala ko yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا أقدمنا موجود تككي منو نيو يربا كنتو نجيه كنو وبافو هل نكون بعدو نكون غتغو على كراكو على إن في سورة الفرقان كنو ما فواتي إبولي وتفنياو إسكو بفنيا أدو بالله ينكو كسنغنا جيه كنو كبارا نيمانك قال رب ارجعون لعلي أعمل صالحا فيما تركت نتيجي على mba nyine fe ngase ngana je kono o nganyu manke ala ko kala ayo kuma bla segnite entuguni o ni ko de taraka ba segnite ende ibe nyu manke ande wala bara folom be odi al hashru kaddan fe um bella jelen faranyonga kene kelen sanfe o kene mbonya jonde ba hakedo ala doron wo kene mun nambe taka o du kolo mun nambe ta jo asanfe yala je du kolo ndo dowa jumendo faddal wala kaylima nya juguka nege dugukolo la ni shite ay mele ka boy jume mena dugukolo were ya dalu bi wala
أو دون ما هو يافو ما دون ما هو كماتي أو دون ما هو يدلو فيه ولا هو ويدلون في بوفنا فوق ها جي دوغولين دو ايوتي دوغول وريدو جونغتي او يكا دلو فوغنا اها الله بركه دولا جامدوما ها بويغيلي فوفنا بويغيلي بي فوشني غليغي او نيمبال ماي ابنا فوكو فونا كا ويراسيسو يده ها يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات وبرزوا لله الواحد القهار وترى المجرمين يومئذ مقرنين في الأصفاد سرابيلهم من قطران وتغشى وجوههم النار أكو أنغمير دونا دومو نندو كولي من فلك نندو كولو وري كيربتك دو كولو وري دكا ماني على سوسو نندو كولو مونكا ننته أي نيوغو فكا نندو كولو مونكا ننته ni memmeleke de ka bo ankoro ko bla kerefe ka du ko wore fense o Allah subhanahu wa ta'ala masa klenendo abena kle an nyogonche du ko sanfe du ko mo alama de ka susa sanfe Allahu a'lam Allahu a'lam ndado abe ke romna du ko ngoni be fale kabe ke ne ko ne o don tane bolo Allahu a'lam du ko ngoni be fale avec sanfede avec duguma de wa o avec yoro mun ala kan kishi doro o akeli sanfe ane duguma o doni o nafa tanga me fem mun nafa banka anga kishi ala kan kishi dugolo me fale yawma tubaddalu al-ard domuna ni dugolo me na fale kanan dugolo were idan ala ba ambela jelen faranyo ko dugolo ni sanfe wa moshite toko wa hasharnahum ala ko nyu faranyo ka فلم نغادر منهم أحدا كافو كارسابيمي il est absenté au don tout le monde est présent bela jelembe soroy mo shito doko oduna Allah subhanahu wa ta'ala ko wa hasharnahum falam nughadir minhum ahada medu ko len kibare la ko yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was-samawat وبرزوا لله الواحد القهار أكو دام فم بلا جلين بلا كنه كنه صافي أبلا جلين بألا نيكرو وبرزوا لله الواحد القهار ألا نيبا بلا جلين مغشيتي توينو كافيتنا ومغتدقو على الله كافو منو مغير كوفيوا وكمتالا بلا جلين كنه صافي إذن نين كنه كنه صافي دي الله سبحانه وتعالى كو وقال الشيطان لما قضي الأمر إن الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فأخلفتكم أو الشيطان فانا باغا كتبك لا جانا وكونو ديون كان نندو كولين دي سانفه منا منا كيريبتي كابا أو منو متاتا سما كونو على بافونيا نا سيسا أو تتاتند فندو بي شيطان ونيمو إبليس أبنا جو سانفه كتبك لا جانا وكونو ديون بلا جلين بالامه jigitige kuma gansan ne be fodo ono kala lawati muna ala ba fa sangono bela jele ngatu yoro sa tasma kono ame ala deli mo kele ngana sorana mumbe soro jamaen kono ala kan bela jele kishi ala kan kishi shetane ga kutubai abe suratu ibrahima kono niye kutubai yere niya lame jigitige kuma de do me donu ma ko a jigitige yoro yere me ala ba adam ne kuma mu o kano mumbe ko fe o ka gelenga teme foloka sabananga gelenga teme flananga nannanga gelenga sabananga abo chokolade abe kuma folo mfu yana u jigila be misenya abe flana mfu ka foroka obu to joli jigila misenya sabana mbe foka foroka fana gelenga teme bela jelenga kuma la baye munye wa ma hum bi kharijina minan nar shaytanin ulu bela jele kute bo tasma ko ala kan kishoma amma aisha radiyallahu anha ako ala kira ko sallallahu alayhi wa sallam يحشر الناس يوم القيامة أكو أدم الله سبحانه وتعالى بأدم دوم بلا جلين فرنيون كالله هردو حفاة عراة غرلا أبي سنة نقولون سمرتي موسنا أبي فرلنغون نفنتي موكانا غرلا إبا يولو چوكمنا فنو فنتغراك أبي فرقلولا وبلا جلين متوكالا
غرلا مسو فمن تجارة كبير فرسوغلا كلا سنيانوي وبتوغالا جفنا يورو من تجارة كبيرة كلا سنيا ويورو متوغالا o ibai wolo cogo muna ibena o cogoya la fininti kana samarati sena bena yimi jo Allah subhanahu wa ta'ala nyakoro amba Aisha ko ala kirama ko ceni muso ko be nyogo fle kira sallallahu alaihi wasallam ako amba Aisha ma al amru ashaddu min an yanzura ba'dhum ila ba'd ako ko ngagele katemo kade e che ka fa ka be muso la rafle wal ma muso ka fa ka be che la rafle ko nga gele ka temoka ngo hakili sigide na noye ni hakili sigida ka yada o de bibla ibe fenfle femu no mabe sino ni hakili wulle no ni ja wulle no itna seka afoka afo ni muso ye ngafle wal ma muso ka afo ni che mbafle ala kambe sawbamo Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Ashhadu an la ilaha illallah Ashhadu an la ilaha illallah Ashhadu an la ilaha illallah Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة لا حول ولا قوة إلا بالله حي على الصلاة لا حول ولا قوة حي على الفلاح لا حول ولا قوة إلا بالله حي على الفلاح لا حول ولا قوة إلا بالله الله أكبر الله الله أكبر أكبر الله أكبر لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم صلى على محمد وعلى آله وصحبه الله سبحانه وتعالى كلن غفو كابي أمبلا جلين فرانيون كا القيامة كنكا بلا جلين لبنا مغشيت توكولا لكن أن نجو تكليني نجو تكليني aljine kono mo na jogo ani tasma kono mo na jogo te kilenye walla Allah subhanahu wa ta'ala kumana hashruka fam ya mu'minu yako yawma nahshuru almuttaqina ila arrahmani wafda akodomuna abena ala israel jon faranyonka wafda ujamakulu jamakulu لكن كافر تا أكو ونسوق المجرمين أكو كافر ولوبو جنجده كوجه ولوبو جنده جن كنا دبو كفه أبو جه ما عندنا آية وركونو كافو كافر نجني كلا وجه وبسيرو دولا وبو تفا ونيدا ودكا كوسما كوفوفو ونيداوكا الله سبحانه وتعالى أكو الذين يحشرون على وجوههم إلى جهنم منو نجروب كولا نجي جلغو كوفوفو ونيداوكا كتا جانب تسمعكنو أولئك شر مكانا وأضل سبيلا ولود سيجيروتي سيجيرو نيماي woka bara fana kunte bara nyuma no e kafiru ye me fe mo ye mu'minu ye anana ka fo
halu te taama ka taa ala fɛ kɛnɛ in sanfɛ ko yelenka fɛn de bɛna u ta ka taa n'u ye Allah subhanahu wa ta'ala yɔrɔ wa mɛlɛkɛw b'a bɛɛ kelen kelen nɔfɛ u bɛ la yelenka fɛn sanfɛ ka tila k'a nunjuru minɛ ka taama n'a ye ka sabu kɛ mɔgɔ minnu y'a to ala ta la mɔgɔ minnu kɛra silamɛ ɲumanw ye ala b'u bonya alikiyama jɔ don jɔn bɛɛ lajɛlen ɲɛna wa kafiriw dɔgɔyalen de bɛ na an bɛ ala deli o don ye ala k'an bonya ala k'an bonya o de la al-imam at-Tabari rahimahullahu ta'ala ni aya in tafsir la n'o de ye yawma nahshuru al-muttaqina ila ar-rahmani wafda ako amma wallahi ma yuhsharu al-wafdu ala arjulihim ako silamɛw nu alayinsirajon nu olu tɛna kɛnɛ in sanfɛ k'u bɛ taama kana wala yusaquna sawqan ako mɔgɔw fana tɛ k'a fɔ gɛnnikɛla b'u nɔfɛ a b'u gɛn walakinnahum yu'tawna binawqin lam yara al-khalaiq ako bɛna ni ɲɔgɔmɛ dɔw de danfɛn ma deli ka ɲɔgɔmɛ minnu ɲɔgɔnnaw ye alayha rihalu dhahab sanu kirike de b'a sanfɛ ɲɔgɔmɛ ninnu sanu kirike de b'a sanfɛ wa azimmatuha zabarjad fayarkabuna alayha hatta yudrabu abwab aljanna aku bɛ yɛlɛ o sanfɛ wa olu bɛ to de sanfɛ fo ka taa aljinɛ dagosi ala b'u bonya o yɔrɔ la k'u layɛlɛ yɛlɛnkafɛn sanfɛ yɛlɛnkafɛn mun sanu de ye a kirike u bɛ sigi o sanfɛ mɛlɛkɛw bɛ yɛlɛnkafɛn in minɛ olu b'u ka baara bɛɛ lajɛlen kɔ kan ni baara mun kan ka kɛ n'u jiginna u bɛ tila ka yɛlɛ a sanfɛ fo ka taa aljinɛ da kɔnkɔn ala ka nana u bɛɛ lajɛlen fara o jamakulu in kan o la kafiriw kɔni gɛnnikɛla de b'u nɔfɛ a b'u gɛn u bɛ tila k'u fɔfɔ u ɲɛdaw kan fo ka t'u don jahanaba tasuma kɔnɔ o la nin kun ye baara fɔlɔ mun n'o kan ka kɛ kumana mun na n'an kunna ka bɔ kaburu kɔnɔ o baara filanan walima fɛn filanan mun bɛ yen an ko alakira ko sallallahu alaihi wasallam mɔgɔ mɔgɔ bɛ n'i bɛ kunu alikiyama jɔ dɔn i bɛ kunu k'a sɔrɔ minɔgɔ b'i la i bɛ kunu k'a sɔrɔ minɔgɔ b'i la ni minɔgɔ b'i la i bɛ mun de ɲini i bɛ ji de ɲini ala ye kira bonya ni ji dɔ ye alikiyama kɛnɛ sanfɛ o ji in muminun silamɛw olu bɛ min ji in na kira ko ni mɔgɔ min ye dakurunya kelen t'a la minɔgɔ t'i minɛ abadan ala kana kumandiya ma dakurunya kelen minɔgɔ t'i minɛ tuguni mais mɔgɔ minnu ma tugu ala kira ko n'u ma kɛ silamɛw ye olu tɛna ji in min dɛ o ni minɔgɔ bɛ to lahara kɛnɛ sanfɛ wa n'u taara tasuma kɔnɔ fana o minɔgɔ kelen de b'u la ala ko wasuqu ma'an hamiman faqatta'a am'a'ahum n'u donna tasuma kɔnɔ kumana mun na u bɛ weleli kɛ k'a fɔ minɔgɔ b'u la Allah subhanahu wa ta'ala ko k'u b'u lami ji la ji mun n'a ka kalan kosɛbɛ kira ye o ji in mankutu an ye ko jɛnɛyakɛlaw n'u ye jɛnɛya kɛ ji mun bɛ bɔ o la a k'o hakɛ to ani ni adamaden tolila sogo ani kolo ani fɛn bɛɛ lajɛlen ɲamina ɲɔgɔn na kasa bɛ ka bɔ waati mun na ani jolikurun ani nɛn o de bɛ tobi k'a kalaya k'a d'u ma ko n'u y'a ta k'u b'a min u ɲɛda sogo bɛɛ bɛ bunaki a kɔnɔ a bɛɛ lajɛlen bɛ a kɔnɔ yɛrɛ tɛ se ka ji kɔni min n'i m'a ɲɛsin d'a ma o bɛ se ka kɛ yan ko n'u y'a ta k'u b'a min u ɲɛda sogo bɛɛ lajɛlen bɛ bi a kɔnɔ ko n'u y'o min faqatta'a am'a'ahum a b'u nugudenw bɛɛ lajɛlen tigɛ kira ko bɛɛ lajɛlen bɛ bɔ o kɔfɛla fɛ u bɛ tila ka n'a d'u ma tuguni u b'a min fɛn o fɛn b'u kɔnɔ bɛɛ lajɛlen bɛ bɔ u bɛ tila k'a min olu b'o cogo de la dɔrɔn n'o gɛlɛyara u kan u bɛ mun de fɔ
ونادوا يا مالك ليقضي علينا ربك ملكة دوبي تسمع كباريا بلا جلم موري بولو نوي مالك خازن النار وبين مالك ويلي أفيتك علي أكام فغشني كلام اللافيا ليقضي علينا ربك ألا كام فغشني كلام اللافيا قال إنكم ماكثون أكو أيكم متالا أو بتوجانا بكون نينجو عند الله أو وجانا بكون نايفنا أسوكا شاد سوتشا من باكونو سوتشا من باكونو ده إذن نبلا جلهم ولا كاسر منو بلا أو على يكرا بنياني جيموني نودي الحوض أبي يرمنا كم مغتاف مغوي جيبن يروينا نيكون لك بكورو كنا مغتو ببولغتارم نبي نيشيما كرا صلى الله عليه وسلم كم مغدو بنا ملكه وببنا مني وني جينچه ولوت جيمي أو بلا جلين إتماسير بيلا على بتماسير دو دابلا أبافم ملكه ويه نين نونا وكتمه ممغو مني نين تماسير انت على وكنتمه ملكه وجولين مغدو بنا وفنو أو كتاين فيه أو تامي مهم كان عمي وبسراب لونيه وبدو أنا كرام مغدو كان تو أمي كنيم ولا نين كلا بولو أكو أما في كوم مثاليا دوا أنغو أو أكو ني بالونتام ب أمنيسبور لا يا رب بقول بيتا كادو ها نيه بيتا كيشلا نين نانا إبه منيرا إتبيا يراوا نبي بولو وافكي كادو ناتي بولو دون وافكي كاسكي أو لا هردو فنا بوچوا كلنا إكابيه أتيتة كونه ده abedo itenga seli bagani seli bali obedo don de la don ma ko mo ni te seli ito jimi kasabu ke seli ke bawo simahum fi wujuhihim min athari sujud ala ko ku tamasire obeye utendala uka sujudu sababula mo munun kumbe seli ko kira ko sallallahu alaihi wasallam ukme selji munta selji kume maga yoror la ko bela jelembe mene abebe mene a jeno no pas nu yara don abaru afuko a nunu kunye seli joba ko je kono sirabe bla ulunye me seli bali kafiri o finne de bena kir abena do wafo no e gata yefe arsalati ko fanyana arsala damne kono idan ninji mu fleni ala ikira bonyanini ibn qayyim rahimahullahu ta'ala ako konye flabe ala kira bolo keleme jiye kono keleme lahara ni mo mo mena jiye ta la be lahara tami ni ma mi jiye ta la kite lahara tami jiye ta e jumenye ki ka tuwa ka sunna ko ni tura ko lahara do ibe mi men no ma tuwa ala kira ko lahara tan o be haram yayma kira sallallahu alaihi wasallam ako ji ka jelen lo kateme nonoka akadi kateme dika akasa kadi kateme latkoloka akasa kadi kateme latkoloka ay fennan ne fa ne saba jome nan do ay fennan de fa la ne saba foka ba si nan ite nan na fa ha ka jelen lo kateme nonoka akadi kateme dika asuma kadi kateme latukoloka aha ka suma le kateme glasi jika nimbela jele nyo sorala wakira ko ka janya o e kalo kelenta mai a janya akono janya na bonya ka bela jele kelenya waka dalala dalani sanu biriki warje biriki lulu biriki ani jama biriki ko tugutugu nyona wa ko tardan flabe ko be jiga kono abe tardan do ni sojo folo anga soula we so munjo ka tardan do ala gucer walma gucerete o mu flene ko gucer flade bala jimu mena jiga kono ko jimbe poy kabo aljina kono alkawthara ji o de bena ale kono alkawthara ji o de ba kono kira ko ni mo mi dakuriya kelemi ala min timine
ko a verre fana sigilen b'a da la kopu sigilen b'a da la minnu dilannen don ni sanu ani warje ani lulu ni marjanu ye tellement que a ka ca a ka caya bɛ koyi i n'a fɔ lolo minnu bɛ sankolo la mɔgɔ t'a fɔ mɔgɔ ye i min i ka kopu di yan ka min ayi kuma t'a la n'i nana dɔrɔn i bɛ ta dɔrɔn i bɛ min ala k'o mini nɔgɔya n ye waati sera ni ala sɔnna ma wala n nana taa an bɛ nin baabu in tɔ dafa insha allahu ta'ala a yɔrɔ in a ka di dɛ mais a mako bɛ baara la dɛ a mako bɛ baara la ala ka baara nɔgɔya n ye ala ka baara nɔgɔya n ye ala kana n kumaniya ji ma ala kana n kumaniya ji ma ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين ألا كم يدعوكم نتا